Kokan kiwariyaw la an b'a daminɛ AES jamanaw la Mali Burkina Niger sɔrɔdasi minnu faralen ɲɔgɔn kan sankolo olu kɔni kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ Bamajɔlen ni Jugawale kɛbaw la Al-Qaida n'a kɔladenw fan 14 jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko fo Mali ka tila ko k'a daminɛ alamisa la sa fo ka na se nin waati ma min ye sankolo kɔni ye Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ maa si tɛ se ka bouger AES ale ka wolomasiri tabaw bolo Mali Burkina Niger pankuruntigiw kɔni bɛ gosili la su ani tile Al-Qaida bolofara minnu bɛ a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ka taa fara Bamajɔle kɛkulu kan ale ni minnu bɛ yen n'olu ye fila sigi k'u ka sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka filenkolon ci ka daakolon ci Niger gouvernement ale de ye bataki in bɔ Senegal jamanakuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya bɛna don u ni jɛkulu cɛ jɛkulu minnu bɛ Senegal taji ani a gazi sanni baaraw kɛ k'a kɛ kun ye min ye Senegal ka tunɔ kan tunɔ dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na nka a y'a jira sa maaw kana jɔrɔ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn su faamuya cogo min na minnu bɛ yen n'olu bɛna baara kɛ Senegal u si kana jɔrɔ hakililasigi ni basigi kɔnɔna na u na fɔ ka bɛn sɔrɔ waleya ninnu na Marokukaw fɛ yen min ye masakɛ ye n'o ye Mohamed Sisi ye ale ka kunnafonidilaw y'a jira sa k'a fɔ ko a denkɛ n'o ye a tiɲɛtaba ye Mulayi Al-Hassan ko ale bilala woromasiri tabaw ka dagatigiya o ɲɛmaaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye coordinateur ale kɛr'o ye waleya in kɔni bɔra ka bi ka kibaruya in fɔ wa min ye denkɛ in ye ko nin y'a ka golokasigi baaraw olu ɲɛbila baaraw ye sabula a ka cɛkɔrɔba o fari man d'a la kosɛbɛ bana kɛlen don k'o sɛgɛn nin waati in na Faransikaw fɛ yen muso fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu don sa k'u kɔni bɔra Surankaw fɛ yen olu kun y'u kunda Kouaji kan sa k'u bɛ ba tigɛ ka taa Angleterre kaw olu fɛ yen Faransikaw kɔni fɛ sa k'u tora ji la yen fan fɛ kibaruya in dira sa k'a jira k'a fɔ k'u kɔni tun bɛ baton ncinin dɔ kɔnɔna na Iran ni États-Unis ko bɛn bɛna sɔrɔ wa Iran kɔni ye laɲini caman kɛ k'a di kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko ta na sira fɛ gɛrɛntɛ min talen don ka ɲɛsin u ma min ye détour d'Ormuz yɔrɔ minnu fana datugulen don min ye nucléaire ko ye Trump y'a jira sa k'a fɔ ko o kibaruya ninnu kɔni tɛ kibaruya ɲumanw ye wa min ye nin ko ninnu ye sa olu kɔni bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ nka ni bɛn ma sɔrɔ Iran bolo bi k'a jija bɛn ka sɔrɔ sabula o de da ka d'u bɛɛ la sabula Trump bɛ ka kuma minnu fɔ a n'a bɛ ka waleya minnu kɛ k'olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa olu tɛna se k'a lajɛ fɔ k'u bɛ segin u kɔ yan États-Unis ani Allemagne ko bɛn tile tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ tuguni Pentagon hukumu kɔnɔna na sa juma tɛmɛnen Donald Trump ka maaw y'a jira sa k'u ka sɔrɔdasi 5,000 minnu bɛ Alimanikaw fɛ yen ko san wɛrɛ k'u bɛna u wele u ka segin so boloda min ye Donald Trump ye sa a y'a fɔ k'a b'a ta k'o kɛ ko sabula nin waati in na min ye Alimanikaw ye olu ma jɔyɔrɔ ma ngolo fa olu ni Iran ka kɛlɛ la u ma dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma waati kelen na Allemagne yɛrɛ tun bɛ k'i ɲɛsin Irisi ka pétrole ma k'a bɛ t'o san waati gɛlɛmanw kɔnɔna na Trump ko k'o ye ko min tɛ bɛn Pentagon hukumu kɔnɔna na sa u ka wolomasiri taba 5,000 min bɛ yen k'u bɛna olu segin ka taa so san wɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ k'an ka baabu kun cɛ sa min ye ndolata min sigi farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'a fɔ ma ko kani ale ta ko min kan ka taa kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2027 ni farafinna farikolo ɲɛnajɛ ndolati ɲɛmaw b'o o sigi sen kan u y'a jira sa ko tulo in kɔni k'a kan ka kɛ jamana minnu kɔnɔna na o ye Kenya Tanzanie ani Uganda ye tulon dayɛlɛ don o bɛ kɛ sibiri don juin kalo tile 19 san 2027 min y'a tulon kuncɛli don ye sa o bɛ bɛn sibiri juillet kalo tile 17 san 2027 nin fɛn fila bɛɛ lajɛlen fala ye a duguw tɔgɔ ma fɔ a kɛyɔrɔ ma fɔ nka a kɔni fɔra dɔrɔn Kenya Tanzanie ani Uganda olu bɛ Coupe d'Afrique san 2027 u b'a labɛn ndolatan daminɛ don n'o ye samedi juin kalo tile 19 ye jamana min kan ka o kɛ o ma fɔ min ye a kuncɛli don n'o ye finali ye juillet kalo tile 17 san 2027 k'o fana ma fɔ ko don nataw la ko kafu bɛna i b'a sɔrɔ ni jamana si ma labɛn o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na